nyuma mangele wallahi kasimu nyuma doni di kakele sigatalla demsini do fule dala oho do ye do nyini asalo ke ka fatia ta u kasokuno o dama jade aha ko fangana la habbar olu do de fule dala do ye do nyini fursirula wallahi furukola aho furuko nyira bora sky do ye do nyini dengola aho anyire to ma do bala ko jugu dala ide anya ni mogo mingo ay ala weli angara mogo son otama wallahi wa yubsiru namlata fi julhila ya lidajiya sky ala be ndinye yesu difi wallahi atama no nge anasi no sigatalla bonye ke bagaw ambu fo ko jugu oni chebu yere wallahi adama de ci foy soro fi yemimba balle wa ala yo tamakiya bwana peu aha inna ma tujzauna bima kuntum ta'maluna ni ala ci sara foy dama fa yeminge sigatola kema tazira tahsud ni sene minge ibo nyode tike sigatalla ame furu kono saw wallahi ala kalimana dama na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمي تغنيني الله تعالى في كبو شيطان تورما إبليس كودو يا ربي على كدوانا آمين نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم بوري أمي سيزيني الله تعالى تغبر كماي بسم الله الرحمن الرحيم سكاي بسم الله دوديوا شو ala de bi weleda hal min sa'ilin fa utihi su'lahu yali mo bi awlawa hamna ko gelambi mo mina ngo ka hamigla la habbar sungalola balle anchama maba jurumi bi jon ngana ikane ala delinga ya wallahi jon mi hamid dengola juru karle me jon ngana wallahi de ko bi jon nga hamid bi jon balle ni bora ya ne ya fi ngo depuis basmala tu fora ala kirai sale ngo jibrila ya kabi ko jugu ko muhammadu ni ko bismillahir rahmanir rahim fenza babbe ala yi kishi kaboma balau iya fo yoro mina balau titiki ko jugu iya fo yoro mina tasmati meneni kai iya fo yoro mina banashilo mali tidoi wala etin ngoro modewa wallahi fo ta jumana sani almami kase iba fo bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim iba fo shekeme anita ibi dauma shekeme nita ni almami ye kutuba kala abi sigi wati mina kutuba sigi furanjanina yola ala kira ko kwayo yoro koloshi kafiru la ko note hannu ya ala wele au kama o ala bu ka dugo jabi o kuma na kemeni take almami biski wati mina yoro abe kuma do fa da jugoro o yoro ni be shinga sabada fa mana abi be she kemeni tan sabadi ma keme sabadi tan sabakote de keme ani saba wallahi mana ni kemeni tan keleke kemeni tanke o kuma ni almami sigira doro sana ka wuli ibi singa saba fo ibi min fo shingo fo ala yiti balle abi fo ndema ko automatique la hakbar ni ni do iti jumobla wallahi e afamo o no gele yara ni juma kaja ni korobo shuina wallahi bismillahir rahmanir rahim a wurudi shen batani fila shen bata ani fila ni ya wurudi ola bakele ngo bakele soli ke kira ka shenta bakele ngo bakele soli ke kira ka shenta na dafara i mogo be mina o nyine ala fe ka wuli kati Allahu akbar
ne nin fɔ e ye wallahi dogoden dɔ ba fatura a bolo aha ba bɛ da dingɛ min kɔnɔ a ye ba da yɔrɔ lajɛ a yama nɔgɔ Allahu akbar ni bonyana cogo cogo sibiri ɲɛ kelen i bɛ da i bɛ da i kɛrɛnin kan wallahi i bɛ datugu waati min mɔgɔw senga bi ka taa so kojugu e tulo b'o la wallahi tulo min daan bɛ dugukolo kan o tulo bɛ mɛlɛkɛ fila nakaa la o b'a la ka kɛnɛ fara e tulo bɛ nin bɛɛ la wallahi a ko ala ne bɛna n ba bila yan ala bako ma nɔgɔ bako ma nɔgɔ wallahi a bɛ fali mun na a kelen ye dingɛ kɔnɔ yan ala ɲa kalifa basumalatu la a ye bɛlɛkisɛ 7 ta a ko bisimilahi rahmani rahim a ye kelen bila a ba senyanfan fɛ bisimilahi rahmani rahim ka dɔ bila kunyanfan fɛ bisimilahi rahmani rahim ka dɔ bila kote fila fɛ ka sɔrɔ k'a tɔ da ba disi kan a ko janimɛso ye 7 ye ala ni barika bɛ bisimilahi la ni nin 7 don n ba ni janimɛso 7 cɛ jahanama ni jahimu ni hawiyatu ni laza ani hotomatu ni sakaru ani sa'iru kabini o kɛra dɔrɔn mɛlɛkɛw nana muso ta ko bi taa n'a ye janimɛ kɔnɔ fɛn min kalifara ala la ala b'a janto la c'est-à-dire a ye kow kalifa ala la harisun alaykum ala de b'aw kɔlɔsi la nka i ma min kalifa la i ma ye bamanangilisi bɔ man di ka jɛ wallahi tu bisimila ye surukuba bɔra surukuba ni fɛn ma bɔ surukuba donna a donna ni fɛn ye ne ko ala ne ko a kira a daminɛ ala a laban ala n'a ka kira n'i kɛra jagokɛla ye nin fɔ i ka portefeuille kɔnɔ ka bɔ suruku garijɛgɛ ka di dɛ i m'a ye ni mɔgɔ min kɛra sɔrɔkɛlaba ye cɛ ko suruku garijɛgɛ bi cɛ la a bɛ bɔ nin de ye a arabukanama n'o y'a kɔrɔna aya ye famsu fi manakibiha wa kulu min rizqin wa ilayhi nushur suruku bi bɔ n'o ye a yi garijɛgɛ mana gɛlɛya cogo cogo e ka nin sɛbɛ amwalu dunuya wari hindu a nombre ye joli ye 174 o de bɛ bɛn amwalu dunuya ma o fana bɛ bɛn hayulo kayyumu ma amwalu dunuya diɲɛ nafolo a sifuru bɛ bɛn o ma komi alahu sifuru ye 66 ye n'i y'a sɛbɛn o de la dɔw ka da la o b'a sɛbɛn 66 numéro gansan tɛ dɛ 66 de ye alahu ye n'i y'a sɛbɛn i ka da la o kɔrɔ ye ko ala ɲɛ bila yan i yan kɔlɔsi a bɛ faamu wa o tuma ala sifuru o de ye 66 ye nka diɲɛ nafolo sifuru o de ye 173 amwalu dunuya 74 amwalu dunuya e k'a dasi o cogo la suruku bi bɔ ni aya min ye famsu fi manakibiha a bɛ suratu jumɛn tabaraka tɛ famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur a sɛbɛn o adadu la ni suruku ninnu dɔɔnin sɔrɔ e k'o sisi k'o k'a la fɛn bi fɛn kɛ fɛn ye dɛ n'i ye pili jala ta o ti mɛnɛ n'i ye ampulu nɔrɔ fili jala la o fana ti mɛnɛ nka n'i ye filinin dɔ don ampulu kun na k'o da pili nungunin na ka sɔrɔ k'o pili o fili tɔnin da pili bobara la ampulu bi mɛnɛ mana n'i ye jamani min ye disi la zoro de bɛ e kɔfɛ e y'a faamu wa mana n'i ye nin fara nin kan o bɛ wolo nin na a bɛ komi nin bɛtiri nin tɛ fɛn kelen ye dɛ fɛn dɔw farala ɲɔgɔn kan o de ye nin couleur di kumana nin ni suruku n'u fara ɲɔgɔn kan o bɛ garijɛgɛ d'i ma e y'a faamu de wa basumalatu a wurudi n y'a f'i ye cogo min na siyɛ 12 a kelen o kelen sɔli kɛ kira kan
kelen o kelen soli ka kira kan mana ni ba kelen o ba kelen soli ka kira ka shenta n'o dafara wuli ka tɛmɛ Allahu akbar abi ala bolo ati bawo waju tarima famu de ala kalimana dama na والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. نامبورا يامي كيشيني نمي نيني الله تعالى في على كاجيدي محمد آمين بن عبد الله والله نيما يا الدنيا كنت ها بتي ساكو والله إن النني إن الدغيا إن لبوشي والله nga oyika angere bi sigatala ne ni fo do kira Musa ni ala tura kuma na Musa kondana ala e bunya min dama ma di ma chama ma Allahu akbar me ne ni ala ka kuma da ni da ma ala ko ma ko Musa akoni bi mi ve ba fo ni mbi jabi shui ko jugo fengo fenga diye afomba beke wallahi Musa ko ala mako ala nya beso ko nga fengele mbe mba fe ko keni ala ko etumeyi akoni ne ala ko damne dron ko mo be nen wallahi ko be ndoya ala mba fe ko boala ala ko Musa ni mi ye mo da do ye jirukulu do ta ko ke ala yi ni jena noyi do ko ala yere te do ko ala ko ye galoyi ni ala mi yu da ni jena noyi e mi ngo ne ka kira e ko ti jena yi o kuma njena na ye mbi bo mo ne ne unjela me menga kire ya jala joshi ka bi sky abison ne la atuboshi nyema ya duniya wallahi ala kira tola do dota salim nabi rahma ne nabi juma katalla atora do do jaw tora tamana kata wallahi ufili wi jahadi ke kaba kasimu ufili sky balle nga bi do be ni se daro ka ko filibi o bi ni bla Afrika so e ba fo ya wallahi am shi ganan go do o fli anga choro boto tuna ele dejimola benge madu fla sans filila o bora tuna ziara la sa souverike nanu bla fu ka dala benge ko ko ni dale ka yoro yela na fa de umbol la kana bwana na akwa to mama ko no te ko ndandara ko fili de bake o bibe ni se dalo ka bu ibi fi wallahi kira nunu biliga wallahi ko ko yu mine me jamanye mo kana to ka dese ka do kana to ka jatige ka do kodu kana to ka sira ka do balle legele o do lugo sigatalla ni do yo do abike sababu ye no bi ba alala kira ya ka gele ya dugo fo yi dengata kabakuru do ta yo sira konona pour que no ko bise ka giriya doni na bise ka tama wallahi a gelera ka sira dola ako sahaba ma ne ko ni bili ni mi ye cogoya soro iyere la ni Mamadou ya fara bema wallahi ni ya soro a gelera sky ni cɛw bi ɲɔgɔn fɛ u t'a jan sigatalla o cɛw bɛ yen wallahi u ko Mamadou an b'i kɔ ala nɔfɛ de fo lahara an t'i kɔ bila u taara bɔ kɛnɛjɛba dɔ de kan kɛnɛjɛ ye jinɛ kafiru bɛ yen masa Sulemani ye diɲɛ bɛɛ mara wallahi nka a dɛsɛra ninnu na e y'a faamu de wa gelegele Sulemani ye diɲɛ bɛɛ mara nka a dɛsɛra jinɛ ninnu na balle o tɔgɔ ye di o zɔtulu jinni wato waati jinɛ ala kotala baw a n'a yadanjiw o ti sɔn maa ta ma o ti danfɛn wɛrɛ la
kira ye sahabaw ɲininka ko man minkum sabaka hadha al-makan aw sami'a khabara jon de la ka se yan kɛnɛ in kan walima jon de la ka kɛnɛ in kunnafoni mɛn ka tɛmɛ a kɛnɛ ka bon cogo min a n'a sanuyalen bɛ cogo min jon de la ka se yan walima jon y'a kunnafoni mɛn balle sahaba cɛ fila bɛ yen Umar ibn Umyata al-Domiri o b'a la sokɛ bi boli min kɛ tile 3 kɔnɔ o kun b'a kɛ ɲɛ tuguni yɛlɛ cɛ o ko kira ma ko ne delila ka na kɛnɛ in kan a ko nka ne fana kun filira a ko nka ala ye kɛnɛya min di ne ma ne ye min kɛ kɛnɛ in kan a ti miniti 1 dafa a ko nka kɛnɛ in a sɛbɛnlen don a kan danfɛn o danfɛn n'i sera yan fiɲɛ t'i mugu sɔrɔ surtout ka taa n'a ye balle i bɛ yɛlɛ de ye an karamɔgɔ nɔgɔ bɛ ɲini ka kira n'a ka mɔgɔw faga nka kɔlɔn bɛ jinɛw ka yɔrɔ in na kasi m'o ji kɛ a ma sɔrɔ koyi kɔlɔn b'u fɛ yen o ji ka di kojugu balle jinɛ kɔnɔ kira ko sahabaw ma an b'a kɛ cogo di an di jinɛ ninnu kɛlɛ kɛra an ka se ka ji sɔrɔ k'a min jinɛ kafiru kɔni don mɛ a sɛbɛnlen don pilaki kan danfɛn o danfɛn n'i sera yan fiɲɛ t'i mugu sɔrɔ surtout ka taa n'a ye c'est-à-dire i bɛ halaki balle dɔw ko ala kira ma ko ni adamaden kɛlɛ don an bɛ sɔn o ma nka jinɛ kɛlɛ Mamadu an y'a fari jama mana kɛ cogo o cogo i bonyabaga b'u la o y'a ni fili ala ma nala asi Umar nala asi ko Muhammad e k'a fɔ anw ye ko jɔn bɛ taga kɔlɔn in ji lajɛ ka na fɔ an ɲɛna mɔgɔ ma sɔrɔ e ka mɔgɔw la min jɛna n'a ye k'a bɛ taa ɲɛ da kɔlɔn ji kan Muhammadu o maloya ka jinɛw ka janfa bɔra fa bɛɛ fɛ o de la i janto kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada Mamadu y'a fɔ ni ala bɛ taga ɲini a fɔ ne bɛ taga ɲini ala fɛ kul a'udhu birabbil falaq n bɛ taga ɲini ala fɛ ka bɔ fajiri kɛnɛ ci masa tɔ fajiri kɛnɛ ci masa fɛ min sharri ma khalaqa ka bɔ ala ka danfɛn jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma ala ma maa fa ala da de ye ala ma jinɛ jugu da wa ala ma sa da wa ala ma wara da wa o tuma na ala ye fɛn o fɛn da a juguma bɛɛ ala n kisi ka bɔ a bɛɛ tɔɔrɔ ma wa min sharri ghasiqin idha waqab nga kisi ka bɔ dibi fin tɔɔrɔ ma fɛn caman bɛ dibi la dɛ a ye cɛnin kun bɛ dibi ni a k'a kunji dibi ye fɛnba ye dibi gundo ka bɔ nga n'i ye nin kala ghasiqin idha waqab min bɛ dibi kɔnɔ i bɛ ɲinɛ o la n'o tɛ i t'a dɔn ko dibi man ɲi fiyewu f'i ka wulu kɔri dibi la ka wulu kɔri dibi la ayi a bɛ langu dɔ bɔ o yɔrɔ la ni ala yɛrɛ tɛ danfɛn t'a kɔrɔ n ko dɔw ko k'a jatigɛ b'a fa de parce que a b'a fɔ de ko k'i b'a sɔrɔ suruku don dibi ma ɲi dɛ a bɛ tila k'a fɔ sura in kɔnɔ ko wa min sharri nafasati n ye taga ɲini ala fɛ ka bɔ tafoningurulaw tɔɔrɔ ma tafojugunin kɔni sina ɲumanw bɛ yen tafo ɲumanw bɛ yen o caman bɛ bolo tafo ɲumanw bɛ yen a ɲumanw bɛ yen dɛ a bɛ yen bamanankan ni dɔ ta a fɔ tu bisimilahi
sira dara sira kanfɛ dara Ahɔ. ni sira ma wuli sira kanfɛ kana wuli Allahu akbar. e delila ka sira wulilen Ah. a bɛ fɔ ko nin ye gotɔrɔ dalen ye nka gotɔrɔ wulilen filɛ fɔ don ko kɔrɔ ye di nɛgɛ haya t'u bolo o de y'o kɛ ka zɛlɛ don Balle. n'o gɛlɛyara o ɲininka ko Halidu bunu Walidu n'a tun kɛra kɛlɛ min ɲɛmɔgɔ ye se tun bɛ di silamɛw ma o la Wallahi. don dɔw taatɔ kɛlɛyɔrɔ la a bolila ka segin u y'a ɲininka k'a kɛra cogo di a nana min k'a ko ko kira kunsigi dɔ de bɛ ne bolo ni ne ye kunsigi in don n ka fugu la ka taa kɛlɛ la ko kɛlɛ bɛ diya ne la n ko ɲinɛna o kunsigi kɔ Halidu bunu Walidi Allahu akbar. fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye dɛ Siga t'a la. a bɛ faamu wa Kojugu. ala ka limaniya d'a ma ma ɲina Sigilen. u taara se Ah. an karamɔgɔ kɛnɛ in na Wallahi. jinɛw bɔra ni bɔcogo jugu bɛɛ ye ni sɔhaba min y'a kinisen da sanni ka numansen da Wallahi. dugukolo bi pɛrɛn-pɛrɛn a bɛ jigin i bɛ juro fɔ kinbiri sanfɛ Wallahi. i b'i bolo de da dugu ma pour que sen dɔ in ka bɔ sen dɔ in bɔntɔ i tindira dɔ min fana kan o bɛ jigin Balle. i bɛ jinɛ dɔw ye Ah. i bɛ kunkolo dama ye Wallahi. mais i ti farikolo yɔrɔ tɔw ye Allahu akbar. i bɛ jinɛ dɔw ye i bɛ cɛmancɛ dama ye i ti kunkolo ye Wallahi. i ti sen ye i bɛ jinɛ dɔw ye i bɛ sen kelen taamatɔ ye i ti filanan ye Balle. a gɛlɛyara sa o Kojugu. aa o dɔrɔn a tɛ fɔ ko sɔhabaw bolila Ahɔ. nka u y'u kɔ da Allahu akbar. u y'u kɔ da Umaru bin al-As a y'a kɔfilɛ a y'u filɛ a ko a fɔ u bɛ boli jinɛ kafiriw ɲɛ ka ala ka kira sɔsɔ Allahu akbar. aw t'a dɔn ni saya nana ye a bɛ sa n'a sababu y'i sɔrɔ i ka dilan a kan i bɛ sa n'a y'i sɔrɔ dumuni na i bɛ sa ni saya sababu nana sira o sira kan i yan tɛ dɛ i bɛ sa Balle. wajulu kun ka di kojugu o kɛra min kɛ o sekuru kɔ nka ji jigira t'o la ka ban Kojugu. o bɔra ni siranyɛfɛn dɔw fana ye min juguyara Wallahi. cɛ tan y'i kɔ da Umaru bin al-As a y'a kɔfilɛ a b'a dɔn foyi tɛ ninnu segi bilen Wallahi. a gɛlɛyara sa Tiɲɛ. a ko foyi t'u segi Kojugu. a ko nka ne b'a dɔn ne ti bɔ yan n b'a dɔn ne ti alakira ye bilen Wallahi. n di Muhamadu ye bilen o y'a sɔrɔ jinɛw kɛn bɛ k'a koori cogo bɛɛ la a b'a dɔn bɔcogo t'a la Wallahi. a ko nka a ye taa fɔ alakira ye ko ne ye layidu min d'a ma ko n bɛ taa ɲɛ da kɔlɔn kan ka n'a fɔ a ye ko n'o ma kɛ ne ti segin a ye t'o fɔ Muhamadu ye a ye tila k'a fɔ n denw ye ko u fa tora alakira nɔfɛ jadi kɛyɔrɔ la k'u ka ala minɛ dɔw k'o ye Umaru bin al-As ye ko nbamuru min b'a bolo k'a ye nbamuru kɛ ka jinɛ kafiri cɛfɛrɛ ko mɛ ko jinɛ kafiri in tilara ka fara ɲɔgɔn kan ka Umaru bin al-As faga anw bɛ jɔ bilen yan an ye duuru dɔ f'i ɲɛna fo an taara alakira kɛrɛfɛ a gɛlɛyara sa o cɛ fila min kɔni bɛ sokɛ ka boli kɛ tile saba boli kɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ la u taara olu sɔrɔ alakira kɛrɛfɛ ko nin y'a détail k'a ban cɛ bi dɔn ni kinaya de kinaya ko n'a gwana cɛ ti taa tɔgɔ ma ayi kira y'a kunkolo kɔrɔta a ko cɛw cɛ bɛ ɲini ne Muhamadu ɲɛkisɛ maani fila bɛ ɲini ala ka waraba bɛ mini ne Muhamadu bɛnakɛ den bɛ mini ne kira jigi bɛ mini ne Muhamadu dɛmɛbaga bɛ min Seydina Ali y'a galo kaw an bɛɛ ye kelen ye codin yɔrɔ ka don an ka ɲɔgɔn bonya n'an ye ɲɔgɔn bonya an mago bɛ yɔrɔ min na an bɛ se
Nani beke kungolo yi amanoko de wallahi amanoko ala ye min di mi ma o to bulu god amakla ye nyana koyi ni mo ko mbi yere so ka ko placer nga dun chama yende nga ibi shike to soro sabla ala yo do ma mana tuko ko sa iko bonye ika do soro o no fe amabama wallahi senale wula ki jo ako kira Mamadou imani togofo wallahi ne togo ya alidi sigatanda imani togofo nga ikamene ballik ako ne billahi du min di ma Mamadou mita kolo jila je o tede mita mi mbi soro ka juru flefa minu di la hakba kele tike ni kele ke minete wallahi o de la umana foko fama wiye kele ke minonza o tikaba koy koy ni batman ga ko ke mali président abti kun radio mine chama la kana parce que ale bo de do o de wa ni ne Mamadou Konaté mali président ne bta corona chama sangana parce que ne bo de do ni commerçant do kai obiti kun sipisi la kana nai parce que bo de do ni sura sikai muna oti na ni minai wallahi bonjugo ibi min do ibo de keo ni fizeni nga yesa ta dongli da mikro chama si jumine ngoni kato bla pale la ko mana kele tita na minete wallahi odela mbenga dobe sufi ako beni ako nibi kele tike ko kele ke mine nyini wallahi ika kele ke chengi godjugo ko note kele ti jaila sigatalla note kele ti jaila wallahi kele tita na minete god anga jamana ala ka deme amin senna ali wulera ki jo ayeni laydu di alakirama o yorobe alakira dusu sumana a dusu sumana ka soro sema duma fa wallahi senna ali ko mita njo kolo dala o de matede mi jimmi mi klaka juru fle famina dima akbar che dama do munu ndugo ra murob ne la asino fe kire ko ma ko mbado aw bolla mbodo nga ay tugu senali no fe aka sira jirala sky sabla aw bi yorodo aga waraba tigira senali no fe sky asadullah ila ghalib bele ali tara surnya plakila asebele do plaki minga ko ni sirai dambe ngo dambe ni sirai fieti mugu soro surtout katana ibi lede che ali sio plakima Allahu akbar sky o yorobe ay plaki galo ka boy aya gushi plaki cheferala do taraya wallahi sinali turacham ballik che dama do munu ba ko fe olu ko gelaya annana plaki min glolembe ni che folola ko plaki kari o gelaya ale de sa dina u borani botogo tugu bay anga ko to nyonda wallahi a gelera ka se yoro dola fo kele gelera sidna ali ni jine kafuru biti nyogona tugomina u biti nyogona ti jine u bi boni botogo tugu bay nga ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ni semina ala dibi wasa ya rabbi ala kan wasa amin dine o ye botugo tugu beke wallahi ngara mogo fa tara geleya ka se yoro dola sidna ali sera yoro la wallahi abul asi masi wallahi aglera sidna ali ko sahaba uma ko ayem bamurubla kasunogawa ay ayaw se da ne sinna nona ni mu ye ne sinna no je mami fa yere fa sky ne to jena ko na fara ko fleli mai
olu ye filɛli da Seydina Ali sen na nɔ ka hali turabudala m'o da mɔbiri kan ni se ye Ali ta da yɔrɔ jɛ i ta cɛ la wallahi e t'a dɔn cɛw tɛ kelen ye siga t'a la o kumana ni Seydina Ali y'a sen ta sani poussière ka don ye walima o ka kalaya dɔ b'i ta da ye n'o y'a ta dɔ b'i ta da ye Ali ko a ye n ka guloki kunbɛn balle a taara se yɔrɔ dɔ la Ali ko ma ko ikra'u surati yasin ikra'u surati yasin a ye yashi siga t'o la n ko a ka yashi kala a y'a kala i m'a ye kira ko foyi man gɛlɛ ka niminɛ bɔ ko niminɛ kuma na ko n'i ye yashi kala i ka su kunna ko o bɛ kirina don su la ko a bɛ fatu nɔgɔya la balle kira de y'a fɔ mubina 7 don ala kira ko fa inna li kulli shay'in qalbun wa qalbul qur'an suratu yasin ko dusukun bi fɛn bɛɛ la ko mɛ qur'ana dusukun ye yashi ayi a siɲɛ 41 ya o ti kɛ fɛn kama ni ala m'o kɛ e y'a faamu wa kojugu Seydina Ali ko a ye yashi kala o ye yashi kala balawu mana bɔ cogo cogo janfa mana bɔ cogo cogo ka yashi to da kɔnɔ ko ni ayi i bɛ se o ye yashi kala an karamɔgɔ f'u taara surunya kɔlɔn da la kojugu o surunya kɔlɔn da la Seydina Ali y'a kun suli a ye jurufilen ta k'o don kɔlɔn kɔnɔ ko a bɛ ji bɔ k'a min jinɛ kafiruw ye jurufilen tigɛ k'a fara fara k'a fili k'a bi Seydina Ali sen kɔrɔ o gɛlɛyara Ali ma ɲininkali kɛ bilen dɛ a y'i pan ka cun kɔlɔn de kɔnɔ ale ye jigin kɔlɔn kɔnɔ yɔrɔ min na o ni kɔlɔn kunnana ka suma komi tigɛtulu a t'i lamaga tuguni cɛw y'u kun suli k'a ye Seydina Ali kuma ti fɔ a tɛ yen tuguni an karamɔgɔ an t'a fɔ u bolila nka u y'u kɔ da dɛrɛ u taara ala kira sɔrɔ yen u ko kira ma ko a kɛra baara a ko Seydina Ali sara u b'a fɔ wɔsiji dɔ ma ko arakul hashimi o bɔ man di ala kira la o bɔ man di Seydina Ali la ayi o bɔ man di olu la n'o o arakul hashimi kɔni kun bɔra tɔw b'u mabɔ u la de n'o kun bɔra Seydina Ali la o y'a sɔrɔ waraba 70 barika donna a kelen la k'o tora yen u nana ci fɔ ala kira ye cɛtɔw bɛ yen koyi cɛtɔw bɛ yen mɛ kira ko ayi ne yɛrɛ bɛ na a dɔw kira bɛ taama na sɔhabaw bɛ sokɛ kan ka ala kira gɛn u ma ko kira la dɔw bɛ boli la nɔfɛ u ma ko a la kira taara i jɔ kɔlɔn kunna an karamɔgɔ bigi ta i ka nin yɔrɔ in sɛbɛn siga t'a la yɔrɔ in sɛbɛn kelen kira kamana bɔnɛ ye min fɔ kɔlɔn kunna kana to ni ka payi kunna a ko cogo di ya man radda sayyidina Musa ila ummi ya man radda sayyidina Yusufa ila abi ya man radda khatama Suleiman a ko cogo di ala mbi ma emi ye Musa segi ka da ba ma Musa ba jigi tigɛlen kɔ ba de Musa bila baji kunna Firawuna ɲɛsiranya kama baji fana ye Musa woyo ka taa bɛɛ Firawuna ka dangandaba ala min ye Musa segi ka di a ba ma ale segi ka di Musa Sulemana ka bololanɛgɛ tununa ala min ye Sulemana ka bololanɛgɛ segi ka d'a ma ala Seydina Ali segi ka di yan Yusufa tununa fa la san 40 ala min ye Yusufa segi ka d'a fa ma Seydina Ali segi ka di yan kira ye nin fɔ yɔrɔ min na Seydina Ali galola k'i jɔ manil fard manil muhi manil muzil manil rafi manil khafid
من الرزاق الله. من الفتاح الله. من العليم الله. واحد لا إله إلا الله. محمد رسول الله سجاجة بدر سجاجة علي بدر جفار بالا خرجنا به من كل ذيك وغمتي دخلنا به في سلم واسمتي أتاتنا به لله أسبق نعمتي أهدنا به سباك من كل أمتي ولولا لكان البعد يسبق كله فاتيناه بالأرواح لو كان يفتدى فكل به بعد تلالي قد اهتدى تماسك قبل الوعي بلاقي واقتدى جنا في استباع ذرة النبوة والهدى فما زال في أخلاقه يتدرج فكر صلى الله عليه وسلم كشني ما بأمدي مامدو لكان تلورمان نبيتو فولو فوتامي فديناه فاتيناه بالأرواح لو كان يفتدى ni cɛw mankan de ala kira ko ni kira kun bɛ kuma bɔ ni nin ye anw ma nin kɛ ka ala kira kuma بلغ ala jamana in n tɔgɔ ye maruku wa bɔ yɔrɔ jumɛn u bɔnna dɔ bɛ yen Maroko do a ɲɔgɔn nafolotigi tɛ yen bɔnna bɛɛ olu y'o sɔrɔ cogo min b'o dɔn kira mɔden dɔ de tun bɛ yen juguw b'a kɔ k'u b'a fa cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen den wɛrɛ t'a bolo dennin kelen kɔ o de y'a jigi ye u bɛ kira mɔden kɔ k'u b'a faga kira mɔden bolila ka t'i kalifa don cɛkɔrɔba la a ye kira mɔden minɛ k'o don a ka gilan jukɔrɔ o tumana ka a yɛrɛ den wɛrɛ t'a bolo dennin kelen min kɔ juguw nana ko an bɛ kira mɔden kɔ k'a donna yan k'a bɛ min a y'a denkɛ jira k'a filɛ nin ye juguw ye denkɛ minɛ a ɲɛna k'a kun ci k'a kɔnɔ fara k'a tigɛ tigɛ ka kira mɔden to a ka gilan jukɔrɔ o barika de filɛ olu la Maroko bɛɛ o ɲɔgɔn fɛn tigi ti o kira mɔdenw b'an bolo yan cogo ala kalimaniya d'a ma dɔw yɛrɛ bɛ yen n'olu m'u sɔrɔ k'u nɛni yɛrɛ u ti balo ko n'a y'a sɔrɔ ko kira tun bɛ kuma bɔ nin na ko an kun bɛ ala kira kuma bɔ bɛnde du min kɔnɔ dɛ nin bɛ tu sɛbɛ e bɛ tu sɛni dɔ wa o caman bɛ k'a ye ɲɔgɔn nɔfɛ bɛnde du kɔnɔ du kɛ bɛ pati kolonba ye juru kɔnɔ ɲɔgɔn na nka a man di ni min ye dɔrɔmɛ 5 ni sɔrɔ o bɛ t'i dogo k'o bila yɔrɔnin dɔ la bɛɛ b'i ta ɲini k'i mara i ta fa du jama ka ca ni saga si ye nka sɛgɛ bɛ ɲini k'u fa bɛɛ kɛra kɔnɔnjugu ɲɔgɔn kan bɛɛ bi kɛrɛfɛ doni dɔ jɔ i kɛrɛfɛ hɛrɛ ti du kɔnɔ k'a ban ka bɔ du kɔnɔ pewu nin bɛ tu in sɛbɛ dɔrɔn siɲɛ 3 i ka tu sɛni k'a la bɛɛ ye ko sɔrɔ dɛ e y'a faamu wa a k'i ka denbaya kɔnɔ